Sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabali gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Jumadon an bɛ décembre kalo tile fɔlɔ la san 2023 lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔmada foli bɛ yan nɔ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ aw ka bi tile kunnafoniya kun fɔlɔ olu bakurubaw bɛ tali kɛ ninnu na. Farabugu ka bɔ Mali camancɛ yan fan na ale sigibagaw kɔni bɛ kamanagan sugu bɛɛ lajɛlen na ka sababuya kɛ u t'a la ka se k'u mago don u ka baarakɛtaw la ka sababuya kɛ bɛnbaganci jɛkulu ka wulikajɔw ye ka fara o kan fɛn min ye u ka balow ye minnu tun bɛ mara la olu bɛɛ lajɛlen banna. Bi kɔni anw bɛ an bɛ Ala ka hinɛ de kɔnɔ. Balo yɛrɛ a ta anw bolo yan bilen. An bɛ taa binkisɛ de fura kungo kɔnɔ ka n'o susu k'o ka dumuni o banna. Sisan an bɛ taa ndigiɲɛso de sen ndigiɲɛso. Sɔni an bɛna yen sigibaga dɔ ka seereya sɔrɔ a koɲɛ kan. Ni dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ in bɛna dan sigi Mali kɔnɔ jeu dɔ ɲɔgɔndan b'a la Kayi jeu min ni an ko a ma ko pétanque. Bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sidabana kɛlɛli la. Alidu Wederawogo ale bɛna ɲɛfɔli kan ye nin bana in lahalayaw la Bobo Julaso. Seko ni dɔnko tigilamɔgɔ Akim Sul ale y'an ka bi sɔgɔmada in na don ma wililen ye. Ka fara o kan sɔgɔmada in na ka ɲininkali tenko a la yala aw bɛ wuli ka se morisow walima somaw fɛ wa. Bobo Julaso, Lamusa, Juma, Dimashi, musow ka sisɛsan ka ca wa sotobita tɛ. Bon a bɛɛ kɔni ti don nan na landataw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛna samakoɲɛ o ra saraka wa olu yɛrɛ ka ca. Sɔni an b'an senfa ka se Bobo Julaso ni ka masala ni musow ye minnu bɛ wuli ka se morisow la. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi jumadon décembre kalo tile fɔlɔ san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan a y'aw bisimila. Farabugu sigibagaw Mali camancɛ yan fan na Farabugu marabolo ale sigibagaw olu bɛ kɔnɔgan sugu bɛɛ lajɛlen na ka sababuya kɛ u t'a la ka se k'u mago don u ka baarakɛtaw la ka sababuya kɛ banbaganci jɛkulu ka wulikajɔw ye ka fara o kan fɛn min ye u ka da dumunifɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen minnu tun bɛ mara la ko dan sigira olu la. Jadɔw senfɛ minnu b'a la ka calibɔlɔlɔ siraw sanfɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ welewele bila jamana marabagaw ma u ka se ka wulikajɔ kɛ ka olu ka dugu bɔ bolo la i n'a fɔ Kidali ta kɛra cogo min na. Mariam Kuyate ale sera ka Farabugu donsow ka ɲɛmaa lasɔrɔ ni o bɛ tali kɛ Abdulayi Kulibali la an ka lamɛn. Bi kɔni anw bɛ an bɛ Ala ka hinɛ de kɔnɔ. Balo yɛrɛ a ta anw bolo yan bilen. An bɛ taa binkisɛ de fura kungo kɔnɔ ka n'o susu k'o ka dumuni o banna. Sisan an bɛ taa ndigiɲɛso de sen ndigiɲɛso. Olu ye binkisɛ min doni ka taa mara u ka dingɛ kɔnɔ. An bɛ t'o de se o binkisɛ in furan bɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kan k'a bɔgɔ bɔ a la. Ka na n'o ye k'o susu. O yɛrɛ o tɛ kɛ sɔrɔ yɛrɛ. Tigajala an b'o de balabala ka da tobi k'a ji kunama k'a ji kunun bɔ a la. Kɔgɔ ni manjini k'o la o tumana fɛ tiga balabala k'o ɲini an bɛ dabulu in dun o tiga yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tugun tiga banna parce que sɛnɛmɛ se ka kɛ. A bɛ gɛlɛya in kɔnɔ kabini waati jumɛn? Anw bɛ gɛlɛya in kɔnɔ le 20 octobre 2023 u nana ni balo dɔ ye o kɔni y'a sɔrɔ an ye dumuniko gɛlɛya kɛ fo k'a s'a dan na parce que o y'a sɔrɔ an ye tile 45 de kɛ an bɛ balo binkisɛ in na. Jɔn de nana ni balo ye ka d'aw ma? Gouvernement balo min tun b'an président yɛrɛ nana min kɛ Segu a nana balo di Segu région mɔgɔw ma o balo min tun dira anw ma hali bi o balo tɔ de bɛ yen balo min sugandira ko Farabugu tɔgɔ hali bi a balo bɛɛ ma se ka si a bɛ jabali min sababu min y'a to a ma se ka anw lasɔrɔ samiyɛ waati u y'a ko négligé fo ka taa samiyɛ don fɔlɔ. Min b'anw fɛ Farabugu yɛrɛ tɔgɔ la bi min bɛ jabali sɔrɔsiw ka bolo kan yen nɔ a bɛ tɔni 80 bɔ bi a si ma sɔrɔ ka na. Mais aw ye laɲini kɛ wa? A y'o laɲini kɛ ɲɛmaaw fɛ wa? Ni laɲini tɛ fila ye n balimamuso laɲini kɔni ta kɛra kɛ de dan ye. Balo foyi de t'an bolo tugun foyi de tɛ yan bi. Dumuniko gɛlɛya talen kɔ ka bɔ yen lakanako o bɛ cogo di aw bolo Farabugukaw fɛ yen nɔ?
lakana sabatile do an fɛ yan faamaw b'an da an fɛ yan nɔ yɛrɛ de ni jugu ku mugu kan bɔra dɔrɔn faamaw kɔni u b'an kulomajɛw na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn o baara la nka baloko in dɛ o de bɛ k'an sɛgɛn anw bɛ min ɲini u fɛ u ka anw ka sira bɔ an ye u k'an ka kɔn dilan an bɛ se ka va-et-vient k'an ka furuw la cogo min n'u ye anw ka sira in bɔ k'an ka sira in tu tigɛ 8 kilomètres au carré an bɛ muguma sɔrɔ k'a k'an yɛrɛ ye an tɛ maa si kɛ dɛmɛ ɲini baloko la an yɛrɛ bɛ se ka balo an yɛrɛ kolo la an kɔni an bɛ faso in kɔ bi an bɛ faso in kɔ sini an yɛrɛ kun ko ne Kidali libéré la n ko kɔni an tɛ tile 15 sɔrɔ n'an yɛrɛ ka yɔrɔ sira ma bɔ balo dɔ kɔni ko nana ye soit sini kɔni k'a ka cogo bɛ u bɛna ni balo ye ne kɔni b'a dɔn ala bɛna wolo min na ne kɔni t'o dɔn sabu ala ta y'a kɛ ni de Ni dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ in bena dan sigi Mali la ɲɔgɔndan ba la min be tali kɛ pétanque jeu la Kayikaw fɛ yen nɔ. Kayi marabolo ye yɔrɔ ye min yelen do k'a fɔ ko ni jeu in be matarafa yen nɔ kosɛbɛ. Ka fara o kan i b'a ye k'a fɔ jɛkulu caman be yen nɔ minnu b'u sen don ɲɔgɔndanw na. Maa minnu bɛ ni jeu in kɛ Kayi marabolo kɔnɔna na olu ka laɲini de ye ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔndan in ye. An ka lasigiden Georges Atino ale wulila ka se maa dɔw ma minnu b'a la ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn. An k'a lamɛn. Pétanqueur Dantile Club la Kayi Sifin ani Makɔrɔw pétanquelɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u tɛgɛ diya suma ɲɔgɔn na. O bɛɛ kɛla Nuhu Sangare n'a bɛ wele ko Pele ale ɲɛ jɔlen ɲɛna. Nin y'a san 30 ye k'a fɔ ko ale bɛ pétanque kɛ wa a delila ka kɛ Mali championnat yɛrɛ tabaga ye fo siɲɛ 3. A bɛ entraînement taabolow k'olu ɲɛ minɛ. Nin bɛɛ de bɛ Kayi représenter. Équipe kelen o kelen kan ka match naani de kɛ. Naani ils vont à 13 points. An b'o au fin de la temps parce que cette coupe là an ka président de y'a da pour nous encourager et puis ka enjeu ba don préparatifs la quoi. Wasa ni championnat mun labɛnnen do Kayi o jɔnjɔn ka se ka to dugu in kɔnɔ yan. Pétanque ko ɲɛnabɔ jɛkulu ɲɛmaw olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan wasa o latigɛ ka se ka waleya. Sama Jara ale ye Ligue régionale de pétanque ɲɛma danka ye ale bɛ u ka fɛɛrɛ tigɛlenw ɲɛfɔ wasa Kayi ka se ka sebaya sɔrɔ. Depuis bientôt 3 semaines, sinon 1 mois, an ye préparatifs daminɛ. Préparatifs kɔnɔna la an ye an sɔnni sigi entraînement kan parce que n'a ma ɲa ko pétanque bɛ championnat national de pétanque a bɛ kɛla Kayi yan. C'est vrai an b'an cɛsiri organisation tɔw la mais a ka d'an ye fana trophée a ka to Kayi yan. Maa tɛ pétanque gundo ɲɛfɔ Isa Sangare ye. Nin y'a san caman ye k'a fɔ ko ale bɛ pétanque kɛ la. O bɛɛ n'a ta a ka tɛgɛ diya kɔni o ma tila a la nka a ka kan ka baara kɛ wasa a ka se ka pétanque kɛ waati kuntalajan kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni championnat taabolow ye. Bɛɛ ka fond de travail quoi parce que sinon lɔn kɔni don o bɛ n ka kɔrɔ quoi donc bon i bɛ fond de travail quoi parce que championnat ale kuntagala ka jan bon or que bon n'i bɛ entraînement i bɛ entraînement kɛ k'a bɛɛ yɛrɛ ma mais ni championnat bɛ na se o jeu kuntagala ka jan parce que jeu dɔw bɛ se ka mɛn bon a kuntagala bɛ janya kosɛbɛ mais ni entraînement don i bɛ na lansara sali kɔfɛ an bɛ entraînement kɛ ka se fitiri surtout sisan kurantigɛ min b'a la. Ni championnat national in ka kɛ Kayi o tɛ balinanko ye sabula dugu in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali pétanque ko la i n'a fɔ Ama Mayiga arbitre international ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. N'i y'a jateminɛ jeu min bɛ ka kan kɔfɛ a bɛ fɔ composition équipe an bɛ fɔ 18 plus de 18 équipes o de bɛ ka jouer sisan. I b'a ta Bamakɔ n'a lamini bɛɛ ka taa région bɛɛ la i t'o ɲɔgɔnna joueurs sɔrɔ les adeptes de la pétanque a ka ca Kayi ka tɛmɛ fan bɛɛ kan. N'a fɔra ko infrastructure fɛnɛ yɔrɔ mun kan ka jouer yɔrɔ mun ladamunen ka dabɔ jouer kama Kayi de ye fɔlɔfɔlɔ ye et je peux même dire dans la sous-région Kayi de fɔlɔfɔlɔ la ka terrain sɔrɔ ko pétanque tɔgɔya la avec toutes les normes les commodités internationales donc Kayi c'est la vitrine de la pétanque du Mali. Sisan kɔni labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira a tɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn ka dabɔ taa ka wuli forobamugu la wasa an k'a dɔn maa mun bɛna se ka Mali championnat national de pétanque ta. Georges Atino, VOA Bambara Togola, Kayi. Sɔgɔmada in na ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na min ɲɛsinen don sidabana kɛlɛli ma. Hali n'a y'a sɔrɔ kuma caman t'a la ka kɛ ni bana in ye, i b'a ye k'a fɔ a kɔnɔgan bɛ maa caman na kɛnɛyako bina kun kan. Fɛn min ye Bobo Julasokaw ye, olu bɛ o maaw fɛ. O nasira la, an ka lasigiden Alidu Wederawogo, ale wulila ka fasiri k'a kan an ka lamɛn. San 5 kɔsa na sidabana kɛlɛ a kɛlen don ka ɲataga sɔrɔ Burkina Faso. Ni tigi mɔgɔ 100 ta, mɔgɔ 7 ni kɔ bɛɛ tun bɛ ni bana nin ye. Bi ni mɔgɔ 100 ta, a jiginni don mɔgɔ 1 yɛrɛ duguma.
0,7%. An Umar Sanu sɔrɔ a ka biro la min an ka tilenbiyanfan sida cɛkɛdaba chef d'antenne ye n'an b'a fɔ ko SPCNLS a kɔni jigira tiɲɛ lo nka ale ka fɔta ra maa suguya dɔw bɛ yen a ka ca minnu fɛ hali bi. Sunguru minnu b'o yɛrɛ feere ani minnu bɛ dɔrɔgu ta cɛ minnu bɛ jɛn ni cɛ ye ani handicapés minnu sabili muruku n'a fɛngɛ ninnu. Ka sababu kɛ ko sida bana jigira ɲɛnama Burkina Faso jamana minnu tun bɛ nafolo don a kɛlɛ ni ko ra caman y'a sen bɔ a ra a ye gɛlɛya don a baara na kɔsa nina fana. Bazoum Bie Bado o ye maison des associations de lutte contre le sida o ɲɛmɔgɔba ye an y'ale sɔrɔ a ka lu kɔnɔ Bobo Dioulasso Belleville. Jamana caman tun bɛ an dɛmɛ an tun bɛ mana ni san ka tila mɔgɔw cɛ gansan tun bɛ caman bi na marifa tɛ a bɛ yen a tɛ kɔmi fɔlɔ la tuguni. Ka sababu kɛ lakanabaliya ye fiɲɛ caman donnen lo i n'a fɔ ka se ka fila di mun bɛ ni bana nin ye o ka se k'o ni latanga o n'a ɲɔgɔnnaw. Umar Sanu bi ale kɛnɛ ci anw ye. Insécurité min b'an kan ale sababu y'a kɛ baara nin man nɔgɔ mais minnu b'o dugu la insécurité bɛ yɔrɔ mun na o bɛɛ bɛ sera k'o bolo di ɲɔgɔn ka baara nin kɛ pour que minnu kan ni filaw ye u bɛ bama fila nin bɛ se yɔrɔ ma o b'a kɛ cogo jumɛn bi an ko ma donc approche différenciée de service ça veut dire an ye fɛɛrɛ dɔw lo filɛ ADS ça veut dire o bɛ se ka filɛ ka kalo 6 fila filɛ k'a di a tigi ma a bɛ se ka dɛmɛ n'a ye kalo 6 yanni kalo 6 wɛrɛ bɛ se u bɛ se ka dɔ wɛrɛ d'a ma tuguni. Muso min bɛna kuma ten nka n'an tɛna tɔgɔ bange ale ye maa bolini ye k'a sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kɔsɔ wa banakisɛ ni a b'ara. Mais comme an banabaatɔ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ puisque n'a sɔrɔla ni tigi bɛ nin fila ni ɲɔgɔn ta entre vous a bɛ ɲɔgɔn dɔn donc i bɛ se ka taa ale fɛ a b'i dépanner ni nana i t'a ta i bɛ sɔgɔ ka taa d'a ma o y'a ye minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn. Dugu kɔnɔ Omar Tabsoba ale ka miiriya taara sida bɛ se ka ban nka dɔw sen lalen don a ko nin kan. Sida ka ko politique ko lo parce que mɔgɔ dɔw ka dumuni le b'a la o de tɛ fɛ sida nin ka ban n'o tɛ sida yɛrɛ banna tubabu ka dugu la a mɛnna o t'a kuma fɔ caman. Jateminɛ sida fɔlɔ yeni ani ɲina o bɛ kɛ san 42 ye. Halidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Henry Kissinger ni ale yɛrɛ kun ye maaba ye l'Ameriki jamana kɔnɔ ale ka tanya ni dusumakasaw bɛ yen nɔ halisa i n'a fɔ Maison Blanche kumalasela y'a lase cogo min na alamisa don k'a fɔ ko nin kun ye maa ye hali n'a y'a sɔrɔ i n'a tɛ hakilina kelen fɛ ko fɛn min ye politiki ko bina kun ye k'a y'a jeniyɔrɔ fin o la san caman kɔnɔna na ka fara o kan k'ale kɛra sababu ye ka l'Ameriki jamana jeniyɔrɔ fin diɲɛ seliki naani kɔnɔna na i n'a fɔ John Kirby y'a lase cogo min na kunnafonidilaw ye min yɛrɛ la a bɛ nin cɛbɔ in ka wulikajɔw fo kosɛbɛ foroba cakɛdaw la ni ma kofɔlen tanyana arabadon ka shito san kɛmɛna Mali la jateminɛlikɛla Alexis Kalambri ale y'a yira k'a fɔ ko Kissinger kun dɔnnen don kosɛbɛ farafina George Atino. Kissinger ka saya ni kibariya a kɛra ko balilenba ye ka tugu an kun t'a dɔn yɛrɛ ko a bi balola hali bi Kissinger kɔni farafina yan a mɔgɔ ka dɔgɔ minnu ka ca san 40 ye ko u ma tɔgɔ mɛn ko u ma ka kɛtaw dɔn a ye a sen yera ko caman na ayiwa ni kɔni ko sɔrɔna don ni kɔni ko kuma ɲɔgɔnya mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a yera o ko caman na ayiwa ni yɛrɛ jateminɛ an fɛ Mali la fɔ k'a don misali la ni mɔgɔ min ka baara kɛra ka mɔgɔ sɔrɔna don wali ka to taama na mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ ko i bɛ Kissingeriya kɛ wali i jɔn ka kɛ i ka Kissingeri ye dɔw yɛrɛ b'a mɛn dɔw b'a dɔn u yɛrɛ kun t'a dɔn ko mɔgɔ tɔgɔ de don sinon farafina yan kɔni cɛ n'a dɔnnenba don n'i ye a jati minɛ gɛlɛya min tun bɛ Rusi ni Amerikɛnw cɛ a ye gɛlɛyaba don farafina jamana caman na ka tugu bɛɛ kun bɛ i wajibiya i k'i dan tigɛ fan kelen fɛ ayiwa farafina Rusila ni Amerikɛnw gɛrɛlen ɲɔgɔn na ala ni Kissinger fɛ a ye ko caman nɔgɔya farafin jamanaw bolo nka n'i y'a jati minɛ fɛnɛ a waati la kɛlɛ caman wulila farafina ni a y'a sen don minnu na ka bancogo ɲini o la ka kuma ɲɔgɔnya caman tɛmɛ ani farafinw ni ɲɔgɔn cɛ Kissinger kɔni cɛ na farafina fɛnɛ b'a dɔn ani
an bɛ tasi bila k'a ye a ye kɛwale minnu kɛ bɛn ni kuma ɲɔgɔnya ka tɛmɛ jamanaw ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Hakim Sul ale y'an ka bi sɔgɔmada in na don ma welelen ye min ni ale yɛrɛ ye seko ni dɔnko dɔn b'a lajɛ ye. A bɛ san caman bɔ ni ma kɔfɔlen b'a la ka wulikajɔw sabati walasa cogo min na ɲɛnajɛ minnu bɛ waleya Mali kɔnɔ olu ka se ka kɛ i n'a fɔ minnu bɛ kɛ kɔkan jamanaw la. A ka o baara ninnu senfɛ i b'a ye k'a fɔ san 2022 Miss ORTM o ye o misaliya ɲuman ye. Walasa ka se ka jeniyɔrɔ fin halisa ka taa fɛ fɛn min ye farafina seko ni dɔnko ɲɔgɔn ye ba dɔ ye a ye o bila sen kan Mali kɔnɔ an ko min ma ko le Mali mode show dan sigira min yɛrɛ ta ko 4nan na a bɛ tile damadɔ bɔ. A bɛ caman fɔ an ɲɛna an ka lasigiden Alfaka ka kuma galama la ka bɔ Bamako an k'o lamɛn. Hakim Sul i ni ɲantuma seko min bɛ wele ko mode ni o ye finiyira i ye o dɔnganaba ye Mali la bi i ka hakilina Mali mode show ta ko 4nan kɛra tile 2 in na bakuruba la a ɲɛna i bolo wa? An bɔra Mali mode show ta ko 4nan na parce que ɲɛnajɛ don an ye min boloda 2018 kɔnɔna la donc ɲinan kun y'a édition 4nan ye a kɔfɛ an nisɔndiyalenba don parce que an y'a ye k'a fɔ ko ɲɛnajɛ in accueillira ka ɲa public fɛ et que bolola baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ mode domaine kɔnɔna la u caman y'an ka welewelekan jaabi donc an sera ka mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan o Mali mode show semaine kɔnɔna la u ka ressenti n'u ka retour y'a jira k'a fɔ ko u kun mago bɛ nin ɲɛnajɛ sugu la et que u ka laɲini caman sabati. Ka sɔn ka kariya ka jagɛlɛya i y'o o tɔgɔ in de sugandi nin ta ko 4nan in na nanzarakan na an b'a fɔ oser l'audace i y'o sugandi kun jumɛn na? Bon oser l'audace in bɛ fɛn caman yira an bolo parce que ka dan yɛrɛ k'a fɔ ko an ye jeune entrepreneur ye an ye cakɛda ye fana min ye denmisɛnnin cakɛda ye sifin cakɛda parce que an san bɛ san 30 san 35 yɔrɔ la donc o cakɛda sugu yɛrɛ ka wuli a yɛrɛ ma k'a fɔ k'a bɛ nin ɲɛnajɛ sugu kɛ o yɛrɛ ye jagɛlɛya dɔ ye an bolo parce que an bɛɛ bɛ Mali situation dɔn an bɛɛ bɛ contexte dɔn financièrement sécurité fana sira kan gɛlɛya caman bɛ Mali kɔnɔ a kun filanan ye min ye parce que an y'a jateminɛ fana Mali bolola baarakɛlaw innovation ni yɛlɛma ka suma u ka domaine kɔnɔna la hali n'i y'a jateminɛ n'i taara an ka marché de l'artisanat la i bɛ fɛn dilannenw ye minnu dilannen don a bɛ san 50 bɔ donc yɛlɛma ka gɛlɛn u bɛ siran yɛlɛma ɲɛ donc an ye nin thème in choisi fana pour que k'a yir'u la k'a fɔ ko bolola baara filɛ nin il faut que innovation de ka don a la il faut que yɛlɛma ka don a la il faut que c'est vrai i k'i basé kɔrɔlen kan mais i ka fɛn proposer min fana bɛ se ka kuma mɔgɔ caman fɛ an ka bolola baarakɛla caman bɛ yen nɔ u bɛ fini ni bololafɛn minnu dilan a caman dan ye Mali ye ou bien maliyɛn bɛ yɔrɔ minnu na donc o de kama an ko an bɛ nin thème in choisi k'a yira an ka bolola baarakɛlaw la k'a fɔ ko u kan ka u inspirer fɛn kɔrɔw la tradition man ka tunu mais u kan k'u dayɛlɛ diɲɛ fana ye donc a point sabanan ye min ye an ye nin thème in choisi maliyɛnw yɛrɛ de pour que jamanadenw fana ka u seko n'u dɔnko bɛɛ yira labɛn sira fɛ ka se k'a yira ko maliyɛnw fana se ka ko kɛ min bɛ kɛ jamana wɛrɛw la min bɛ kɛ Sénégal min bɛ kɛ Côte d'Ivoire min bɛ kɛ Nigeria pour que Mali fana ka commencer ka positionner o terrain ninnu kan international la. An bɛ taga ɲɛfɛ dɔɔni finiyira n'a bɛ fɔ mode yala o bɛ lahala jumɛn na bi bi in na Mali kɔnɔna na? Finiyira domaine filɛ nin ye a fɔra dama développer don Mali la parce que hali n'i y'a jateminɛ i tɛ carré 2 tɛmɛ Mali la n'i ma atelier de couture ye i tɛ carré 2 tɛmɛ n'i ma galadonna ye i tɛ carré 2 tɛmɛ n'i ma salon de coiffure ye ou bien salon de beauté ye parce que an bɛ o bɛɛ don labɛn domaine kɔnɔ donc secteur do min porte a nafa ka bon jamana économie la mais yɔrɔ min kan ka améliorer Mali la o y'a organisation de c'est-à-dire que secteur do min ma organiser min ma lakodɔn a secteur yɛrɛ fana professionnel fana organiser len tɛ fɛn caman bɛ yen nɔ min bɛ taa k'u bolo dan n'o ye u ka économie yɛrɛ organiser cogo ye k'a ko réglementer donc o de b'a to sisan bɛɛ b'i ka kɔnni na donc a ko dɛsɛra ka place sɔrɔ a ni min ka kan mais encore une fois professionnalisme de b'u cɛ. Yala Mali mode show jɔyɔrɔ ye mun ye bolola baarakɛlaw jukɔrɔmadonni na? An ka nin activité in yɛrɛ n'an ka projet tɔw bɛ taa o sens de fɛ ka se ka mode acteurs bɛɛ accompagner
u ka image sira kan u ka communication sira kan u ka activité yɛrɛ modèle économique ni a sɔrɔ kɛcogo ɲɛnabɔli la pour que a ka se ka kɛ secteur réglementé i n'a fɔ jamana tɔw. Kuma laban ɲininka laban ni ka a kun cɛ Hakim Sulu i ye sifiɲɛ bibi na min bɛ fɛn caman kɛ Mali kɔnɔ seko ani dɔnko sira kan Mali mode show ta ko naaninan kɔfɛ yala i bɛ ka mun labɛn maliyɛnw ɲɛ wagati nataw la. Bon an ye Mali mode show ta ko duurunan baara daminɛ ka ban parce que fɛn min don an tɛ kalo 3 kɔnɔ pour que k'a daminɛ an bɛ san 1 de kɛ baara la a kɔnɔ. Mali mode academy o fana ye aw ka hakilina ye i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan wa. Bon ale kɔni bɛ formation de kɛ a bɛ sifinw de ta san 18 ka taa san 30 la k'olu former kalo 6 kɔnɔna la fini dilan cogo fini feere cogo ani fini yira cogo la donc an bɛna o ta ko filanan baaraw fana daminɛ o bɛ daminɛ décembre la ka taa kuncɛ fo mois de mai 2024 o fana ka gɛlɛya ma parce que o de kɔnɔ an bɛ sifin minnu ni baara in ka d'u ye n'u t'a dɔn u b'a daminɛ cogoya min na an bɛ entretien kɛ k'olu recruter pour que ka se ka u accompagner u ka se ka entreprise viable créer. Hakim Sulu i ye cɛ i ka ɲininkaliw jaabili la. Ba. Nin tun ye Hakim Sulu ni Alpha ka masala ye. Ka ɲininkali tenko la sɔgɔmada in na yala aw delila ka wuli ka se moriw ma wa? Bobo Julaso ka se morisow la walasa ka t'i kungo fɔ yen nɔ o ye taabolo caman ye musolaka caman bɛ min matarafa. An ka Njayi Sanu ka nin fasirin lamɛn a koɲɛw kan ka bɔ Bobo Julaso. Bobo Julaso, Lamusa, Juma, Dimashi, musow ka sisɛsan ka ca wa sotobita tɛ. Bon, a bɛɛ kɔni ti don nan na. Landataw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛna samakoɲɛ o ra saraka wa olu yɛrɛ ka ca. Siyɛtigi Gaston de filɛtɔ ye ka kuma. Sɔgɔmada waati nɛgɛ kaɲɛ 8 gosira siyɛ lɔgɔ donna yegere muso dakabanaw bɛ gɛrɛ ka kuma sisɛ feerelaw tulo la sɔɔni sansara bɛ yuguyugu k'o ka fɛta di o ma. Muso fila dɔ ye ɲɔgɔn ta moto kan kana tɛmɛ an ɲɛfɛ ni dondo wulen kɔgɔni ye o bolo. Gaston Sawadogo ka fɔtara ale ka sannikɛlaw fanga bɛɛ ye muso la mɔgɔ. Bon muso yɛrɛ lo y'an ka client base. A b'a lɔn cogo min ale ko ni sisɛ ni saraka sisɛ ye. Bon o yɛrɛ caman b'a fɔ n nana ye min ma kɔn siyɛ lo fɛn lo dɔw bɛna siyɛgwɛ dɔw bɛna ko kolo sisɛ dɔw bɛna ko saga sisɛ dɔw bɛna lolo sisɛ dɔw bɛna ko kɛrɛkɛrɛ sisɛ. Sisɛ dɔrɔn tɛ koyi woro nɔnɔ kɛnɛ wo feerebagaw fɔnɔ n'a fɔ aw ye k'o ka suguw bɛ musow lo bolo. Bamusa Watara ye woro feerela ye Farakan Boulevard dara a ɲɔgɔn woro feerebagaw tɛrɛnɛ ni cɛ ma. Ni muso kɔni tɛ yen a sanni ka suma dɔɔni parce que muso ninnu bɛna saraka mana woro ninnu san ne bon a wari nafa b'ale la quoi nafa b'ara. An ye bogotigi ni gɛɛman jamini jan dɔ faratɔ ye ka bɔ siraba kan kana i jɔ Bamusa ka tabali ɲɛfɛ moto bilalaman kan sani a ka kuma a ye filɛri fifa numan bolo n'a kini bolo yan fan fɛ ka lankana fiman dɔ biri a ɲɛ kan. Ne t'u woro le fɛ o. Marasa woroden 3 o. Marasa woroden 3. Dimi woroden 3. Dimi woro a gbɛma a wulema. A gɛma. Ale sɔrɔla. Yɛrɛ woroden 3. An ye kuma ɲini a fɛ nka a ma gɛ an ye. Komi tuma dɔ ni dumuni kɛ daji bɛ to ka fɛngɛ fɛngɛ donc wajibi lo n'i y'a san ka don i dara i daji bi lɔ mais a bɛ komi to ni delila to ra n'i ma sɔrɔ don min na kɛra komi fɛn dɔ y'i jɛn quoi. Bamusa fɛ a ma tunya fɔ. Bon muso ninnu olu ta sarakabɔ yɛrɛ lo ka ca o la kɛ olu yɛrɛ n'a ka ca an bolo yan. Bobo Sirafaran ka 10 sarakabɔlaw ye koyi sɛfan cini filadaga pɛrɛnni n'a filaburu woro fɛrɛnniw wali nɔnɔkɛnɛ bɔnni wo n'a ɲɔgɔnna sinw tɛ fɔn ye a bɛ lɔ a ɲɛ ma ko bobomusow bɛ taa karamɔgɔ so siama o kun bɔra mun la Abubakar Kabere téléphone feerebaga ye dugu kɔnɔ. Cɛ bɛ taa karamɔgɔso la pour que a ka marché ka diya ni muso lo muso ninnu plupart a bɛ se ka karamɔgɔso la pour que u ka solution y'a la furuko ka se ka sabati voilà a bɛ se ka taa fana sinamuso ko la ni ne sinamuso a bɛ n ka cɛ minɛna ka tɛmɛ ne kan c'est à dire a bɛ se ka taa a ko bɛ diya cɛ ni ka tɛmɛ kelen nin kan ka taa cɛ mara pour que a kana muso wɛrɛ ta a bɛ se ne. A si bɛ taara sanji 40 ni kɔra a siɲɛ kari tasa jagokɛla bɛ sere ɲɔgɔn ya n'a yɛrɛ ka moriso taga ye. Ne bɛ taa karamɔgɔso la nka ne tɛ taa cɛko kama tɛ ne bɛ taa i bɛ se ka t'i ka kow lajɛ k'a filɛ se mɔgɔw bɛ juguyara wa i bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na ou bien n'i yɛrɛ fana feereko fan fɛ bali ne ye commerçante ne bɛ feere de kɛ an b'a dɔn k'an bɛ siraw ta tuma caman donc yan'i ka sira ta i bɛ taa filɛ est-ce que sira ka ɲi e bɛ se ka sira ta ka taa wa cɛko n'a ka taa mɔgɔ juguya ne ma deli k'o kɛ. Sisan an b'an kun si kɔtɔ juguya lɔgɔ ra
sine saɲɔ dara ɲɛ kasa jugu dɔ b'an kunbɛn basan kungolo siran tɛrɛ jani bamaɲi kɔngɔ wulu kɔgolo ani sulasen a ɲamaɲama sugu bɛɛ be sɔrɔ yan sarabu min bin ye fana b'a ye bɔgɔlenfini doni a kan na golo samara b'a sen na Abdoulaye Dramé bɛ kɛ ka soku fifa a ka minɛnw sanfɛ n'a bɛ kunani kɛ kanbeleni dɔ ye fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ fleur kɛnɛ n'o bɛ bɔ kolon bɛ min ye nin fana b'a ye anw y'a darakani k'a dɔn musow ka teli ka na mun mako ɲɛ de la a fɛ o bɛ fɛn caman ɲini musow bɛna fɛn caman kora surtout golo ninnu filɛ u bɛna ko faran na cɛ infidèle i bɛ ni muso ye a bɛ taa ni dɔ ye kɛnɛma dɔw bɛ fɛ o k'o fara insecte dɔ bɛ yen a bɛ se ka kɛ bana yiri kɔrɔ a bɛ tɛ wuliman to u bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na ale fila nɔrɔ ni ɲɔgɔn na a bɛ mɔgɔ kolera n'i ko min a tigi ti ban karamɔgɔ b'a fɔ u ye u bɛna yala awale kumaw tɛ tiɲɛtigiya fo ni karamɔgɔ se a ka jaabi an jaabi ale min tirabu cila ye k'i naani nana Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah Lanzara waati lu an y'a sɔrɔ a dugara forokɛ gɛmɛ na a ka moridenw ɲɛfɛ a bɛ kɛ k'o laseli ka sɔrɔ ka anw bisimila assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah karamɔgɔ doso don si a ka ca musow fanfɛ caman ka tɛmɛ cɛw kan a dɔgɔyani i ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔn ta i ka baara la tile kɔnɔ la muso ka kɔnɔ ko caman ka ca dɛ dɔw bɛ na ni janfanko ye dɔw bɛ na ni hɛrɛko ye dɔw bɛ na o den ka kunkanko la alhamdulillah an bɛ ala tanto an ka nin sera an ye mɔgɔ dɔw mako ɲɛ janfan sira kasara ka bon a janfan dɔw yɛrɛ bɛ yen i karamɔgɔ fɛ e ka kɛ hakilitigi ye i ka janfan ni yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye a tigi ma kama sɔrɔ karamɔgɔ sodon kɔlɔlɔ ka siya siga taara Bubakar Kabre fɛ ɲɛɲini kasara i pɛtile a bɛ tiɲɛni kɛ o a bɛ lu tiɲɛ a bɛ famu ni ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn ye karamɔgɔso taga yɛrɛ caman man ɲi karamɔgɔ bɛ se ka fɔ ko a ka lu kɔnɔ cɛ suruni min bɛ a fini no a bɛ ten ko ale lo bi ɲɛɲini na bon nin fana b'a fɔ ko muso gɛɛman min tɛ donc bon n'ile fana y'a minɛ ni sɛbɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ ka lɔn fana bon i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ale lo kɛra comme l'obscurité k'e bolo la ni koya can kan perepere a ka gɛlɛ ale ni minnu bɛ taa moriso ra o bɛ o dogo kun kelen taara dɔ n'a ka bana kuma f'i ye nga a kɔrɔ sira fɔnɔ ko muso caman ka furu sara bi ka sababuya kɛ moriso taga ye cɛɛ dɔ kɛra fatɔ ye baarajugu la sabati bariyara sani dɔ ka lɔ a ra mɔgɔ kan ka k'i don kora k'i tɔ to Ndiaye Sanu Bobo Dulaso VOA Bambara tɔgɔra Siaka Traoré farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw muso serantolonta kunda farafina gun kan kari muso kɔrɔbalenw ta min bɛ tan Maroc san wɛrɛ 2024 o éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔn danw ta ko filanan ana labanw bɛ senna tagali hukumu kɔnɔ Mali musolakaw ye se sɔrɔ kosɛbɛ laginɛtaw kan cɛli 7 Mali kanu na a ɲɔgɔndan tana kunu alamisa novembre kalo tile 30 san 2023 in na stade du 26 mars la Bamakɔ ni jaabi y'a to ni Mali musolakaw ye mpara ɲɛ belebele bila u ni laginɛtaw ni ɲɔgɔn cɛ ka surunya qualification na walasa ka ye Maroc san wɛrɛ 2024 kan kɛnɛ kan mi-temps n'o ye ɲɔgɔndan tako fɔlɔ ye o banna ni Mali ka sebaya ye celu 4-1 Mali kanu na ɲɔgɔndan tako filanan n'o ye deuxième mi-temps ye o fana bɛna kuncɛ ni Mali ka sebaya ye Laginɛ kan celu 7 Mali kanu na ni bɛna to ni Mali muso tɛnɛntɔlɔntanaw dusukun bɛna lami kosɛbɛ ka kɔsegini ma kɔnɔ o kɔsegini ɲɔgɔndan bɛ tan tarata nata décembre kalo tile 5 san 2023 in na a bɛna tan Senegalikaw fɛ yen an bɛ don min ko bi Guinée tɛnɛntɔlɔntana yɔrɔw tɛ kafu ka sariyaw labato hakilina jiginna Mali ye se sɔrɔ éliminatoire tako fɔlɔ kɛnɛ kan Centrafrique de kan fɔlɔ celu 7 Mali kanu na o kɛra ɲɔgɔndan tagali ye ɲɔgɔndan kɔsegini celu 3 kanankolo Mali kanu na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala segi don nin bɛ dansigi an ka bi jumadon décembre kalo tile fɔlɔ san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ tɛnɛndon sɔgɔma ni Ala sɔnna ma aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye tabalen kunnafoni kɛnɛ la nka ɲano cɛ an bɛ kan bɛɛ bolodaw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma